tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographie kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Foleni tantoli ame o lase aw ma ni sanga ina aw munu sɔgɔlen no ana ama fɔ ko aw bisimila aw ka wulada ina bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi alamisa septembre kalo tile 18 san 2025 an ka wulada ina kibaruyaw bakuruba dɔ bɛna tali kɛ cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la Kidali marabolo kɔnɔ u ye baaraba dɔ kɛ bi sɔgɔmada ina baara mun n'a kɛra sabu ye ka bamanciya wale tigilamɔgɔ caman ka olu daji yɔrɔ mun ni a kɛra INCC kɔnɔna la Kidali marabolo la AES jamanaw ka ɲɛta bɛ ka yiriwa ka taa fɛ AES wasadenw olu bɛna jalajɛba kɛ o jalajɛ kɔnɔna la an ka wasabulon ɲɛma Maliki Jaw ale bɛ taamala ni waati na Burkina Faso jamana kɔnɔ la bisimilara Burkina Faso CNT ɲɛma fɛ yaasa ka se ka baaraw ko kologiriya AES jamana kiri tigilamaw ka ministru olu fana ka jalajɛ kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka AES jamanaw bɔ diɲɛ kurubon CPI kɔnɔna la baw ko CPI tɛ ka an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la baw an ɲɛ b'a la k'a fɔ a tɛ ka anw sago kɛ a bɛ ka taa anw juguya la an ka dɔn tigilamaw olu ye baara dɔ kɛ segukaw bara ni ka ɲɛnɛmafɛn caman ka o minɛ an bɛna an da don o la Semaine nationale de réconciliation o baaraw bɛ sen na jirituru baaraw kɛra jirituru mun n'o bɛ kɛ ka sigida lakana yaasa ka se ka jamanaw o yiriwa ni o ye ba maliba ye Faransikaw bara bi dɔ in na wulikajɔ ba bɛ ka kɛ wulikajɔ mun n'u y'a tɔgɔ da ko jeudi noir o baara mun ni a bɛ ka ɲɛsin fanga marabaw ma baw ko mara bɛ ka kɛ cogo min na Faransikaden camanba de bɔlen don ka se k'u ka nisɔngoya k'o yira farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ la k'a fɔ ko kani ko wariba de farala a musaka kan o kɔrɔ ni maa mun ye jɔnjɔn fɔlɔ ta wariba de bɛ di o ma caman farala a kan ani fo ka taa se ko kura min donna kɔnɔ maa minnu bɛ taa hali demi final la ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ u tɛgɛ nɛmu ninnu de ye an ka kibaruya kumabaw ye an bɛna don kibaruya min kɔnɔ sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman diya ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan an bɛna sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An bɛ
foli kurakura ka di aw ma aw minnu sɔgɔlen no an na nin sanga in na an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la yaasa ka se ka maliden n'a bololafɛn lakana kalika minnu y'a di jamana kɔnɔdenw ma a baaraw kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale ka cikan dɔ kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko bi alamisa septembre kalo tile 18 an ka cɛfini tabaw Kidali marabolo kɔnɔ k'u ye wulikajɔba dɔ kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ko ka dadigi kɛ kosɛbɛ bamanciya ni juguya kɛ wale tigilamaw la yɔrɔ mun bɛ yen n'a bɛ wele ko INCC o kɔnɔna la ni o bɛ Kidali masurunya la ani Kidali ma jan ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bɛ an ka wolomasiri tabaw ka bolokan sanfɛ siraw olu de ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye ka se ka taa siganama dɔw ye siganama mun ni olu tun bɛ ka bamanciya walew labɛn ni k'a lajɛ k'u bɛ taa jan da an ka cɛfini tabaw ɲɛ nka sabu kɛ cɛfini tabaw ka wulikajɔw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna ye k'u sera ka taa ɲɛ da ja in kan sanfɛ siraw ni ka sosoli ta ka a da ni janfa tigilama ninnu kan ka se ka u daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔfɛ tuguni cɛfini tabaw k'u ye siganama dɔw k'u lafaralen ɲɔgɔn kan u kun kɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ga dɔ kɔrɔ n'u bɛ k'u ka janfa walew an'u ka bɛnbɛnw labɛn k'u to o de kɔnɔna la ko cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli siraw taara ɲɛ da u kan ni k'u vize k'u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔba ninnu ko a kɛra sewa ye bawo cɛfini tabaw k'u ye se sɔrɔ ni jugu ninnu ka minnu tun bɛ fɛ ka bamanciya ni juguya walew k'u labɛn wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ halisa ko ɲininiw bɛ to sen na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u bɛ larawiliw la marabolo kɔnɔna in na fo ka taa se fan bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka an jugulamaw ni maa minnu bɛ fɛ ka bɛn cɛ an ka jamana kɔnɔ ka na ni papali ni basigi tiɲɛ ye ko wolomasiri tabaw bɛ larawili ni sɛgɛsɛgɛliw la ka se ka maliden n'a bololafɛn lakana mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko cɛsiriw ni wulikajɔw dɔ bɛ ka fara kan don o don ka taa fɛ AES jamana ka koɲɛw bɛ ka bonya ka kologiriya ka taa fɛ wasadenw olu bɛna jalajɛba kɛnɛ kan jalajɛba mun na yɛrɛ la k'a fɔ Burkina Faso kaw bara AES wasadenw olu bɛna taa kuma wasabulon maaw bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di sariya ko bunakun kan sariya ta yɔrɔ yaasa ko jamana saba in baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ ni o mun ye laɲini ye o siratigɛ de la kunungo an ka wasabulon ɲɛma ni o bɛ tali kɛ Général de corps d'armée Maliki Diaw ale sera Burkina Faso faba Wagadugu kɔnɔna la ni a bisimilara a balimakɛ ni o ye Burkina Faso wasabulon ɲɛma Dr Ousmane Buguma ɛrɛla k'a fɔ ko ni maa fila ninnu ɲɔgɔnkunbɛ kɔfɛ ani kunbɛli ɲuman tare ko ɛrɛla k'a fɔ wulikajɔba de bɛna labɛn yaasa sariyakisɛ minnu bɛ ta ka sariyaw bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ AES jamanaw kɔnɔ la bawo ko AES hakilina sigira mun kan k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka taama ɲɔgɔn fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'a daminɛ lakana la ka se sira wɛrɛw ma sɔrɔ bosoda siraw kalanko kiriko ani fo ka taa se ko wasadenw ka baaraw sariya ta yɔrɔw la nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛɲɛ AES jamana kɔnɔ ko nin jalajɛba mun n'a kan ka na kɛ ka daminɛ septembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 19 na jamana saba bɛɛ lajɛlen wasadenw wasabulon ɲɛmaw olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ ni u bɛ Burkina Faso an bɛ waati min na ko bi bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ ko hakilinaw bɛna falen fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka wasadenw kologiriya AES jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la halisa an bɛ to AES ko bunakun kan AES jamana kiri minisiriw olu kun kɛ bɛ ka dala lajɛ jalajɛ kɛnɛ kan Niger jamana kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ o kuma kɔnɔ AES jamana kiri minisiriw kɛ bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ kurukara jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ kiriko bunakun kan ko Cour pénale internationale CPI ko an ka jamana sabaw tɛ ka an yɛrɛ ye CPI kɔnɔ bawo jɛkulu maa bɛ don a kɔnɔ dɛ ni jɛkulu bɛ se k'i lakana walima jɛkulu ka baara kɛ ni tilennenya ye nka ko an bɛ k'a ye k'a fɔ jɛkulu in ka baara bɛ ka kɛ fankelenmafɛn ye maa minnu bɛ yen nɔ ni an'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ walima maa minnu bɛ yen ni olu bɛ k'a ɲini ka u yɛrɛ ta ko jɛkulu in bɛ dadigi kɛ kosɛbɛ setanw de kan setigiw olu lapasalen don jɛkulu in fɛ walima jɛkulu in bɛ i ɲɛtugu setigiw ka koɲɛw kan o de la ko an ka jamana saba kiri minisiriw
u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kunnafoni sira dɔw fɛ dɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sariyaw bɛɛ lajɛlen tara ka ban k'a tɔ tora don nataw la dɔrɔn an ka jamana kiri minisiriw u ka bɔ ka dantigɛli kɛ dantigɛli mun n'a bɛ yɛrɛ k'a fɔ an kan ka fɛlɛ mun ta ka ɲɛsin CPI ko in ma n'an bɛ to a kɔnɔ walima ni an bɛ laɲini minnu kɛ o ka kɛ jamana saba in ye. Niger jamana premier ministre mun bɛ yen nɔ ni o ye premier ministre par intérim ye Général Mohamed Toumba ko ale de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fo an k'a lajɛ ko ɲuman an ni CPI ka jɛɲɔgɔnya ani CPI bɛ ka mun latigɛ anw tɔgɔ la fo ka taa se CPI yɛrɛ sariya bɔra yɔrɔ min na ni o ye statut de Rome ye ko an ka statut de Rome in ka a lajɛ ko ɲuman anw nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye a kɔnɔna la anw bɛ nafa jumɛn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ bawo jɛkulu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ don i ka se ka nafa de sɔrɔ walima jɛkulu ka se ka baara kɛ n'i ye baara mun n'a b'i nafa ko n'i y'a ye k'a fɔ o baaraw tɛ ka kɛ a kɛcogo la maa bɛ se k'a fɔ i bɛ da kɔngɔ k'i yɛrɛ ɲini ko don nataw la cikanw walima labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka jamana kiri minisiriw fɛ kunnafonila dɔw ka fɔ la ko ni an bɛna to a kɔnɔ walima n'a tɛ to a kɔnɔ diɲɛma bɛna bɔ o kalama donc ani maaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn dɔw kan segukaw bara la k'a fɔ donc ani cɛbalen minnu bɛ yen ni olu bɛ larawuli ni sɛgɛsɛgɛli kɛ kosɛbɛ n'u bɛ wele ko SRI olu ka wulikajɔ dɔw kɔnɔna la ko u ye siganama dɔw lajɔ mɔbili dɔ kɔnɔ mun tun bɛ ka bɔ Kucala fan fɛ ka na segukaw bara n'a kɛra sababu ye ka ɲɛnɛmafɛn o 178 ɲɛnɛmafɛn hakɛ min bɛ n'a wele ko cannabis o biriki 178 donc ani maaw k'u ye u tɛgɛ da o de kan fɛn minnu ni u kɛn bɛ ka a dogo kosɛbɛ k'a bila tulu bidɔn kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ n'a kɛ n'a fɔ tulu don ka sɔrɔ o bɛ ka dogoli de kɛ ka ɲɛnɛmafɛnw bila kɔnɔ ka sababu kɛ donc ani maaw ka larawiliw u ka cɛsiri n'u ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka baara ɲɛdɔn k'o de kɛra sababu ye u sera ka ni butɔn ninnu ka sɛgɛsɛgɛ ka mɔbili in k'a larawili kosɛbɛ ni ka taa tɛgɛ da nin ɲɛnɛmafɛn in kan ko nin ye donc ani cɛbalenw bɛ baara ni wulikajɔ mun na yaasa ka se ka minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ k'o don ni kɛlɛ ani fo ka taa se ka ɲɛnɛmafɛnw o kɛlɛ ɲɛnɛmafɛn bɛ kɔlɔlɔ mun lase sigida ni jamana kɔnɔna ma ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o dagosi ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya dɔgɔkun o baara min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko semaine nationale de la réconciliation senar o hakilina kɔnɔ jirituru baara dɔw kɛra jirituru mun kɔnɔ bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigidaw lakana yɛrɛ k'a fɔ nin baara in kɛra an ka jamana sigida lakanali minisiri muso fo ka taa se bɛn ni keleya minisiri olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛba la u ye kuluba ka o de suganti kulu sanfɛla ka taa jiri turu yen kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ k'a fɔ jiriju 400 hakɛ o de turula tari kelen na ko jiriju mun ni a bɛ bɛn taamasiyɛn kofɔ baw u taara a turu yɔrɔ la yɔrɔ mun ni jamanakuntigi dagayɔrɔ bɛ yen kuluba yɛrɛ k'a fɔ o quartier in kɔnɔ ko jiriturulaw ka ɲɛmaa mun bɛ yen n'u bɛ tali kɛ an ka ji ni kungo lakanabaw olu ka ɲɛmaasow bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan mun yɛrɛ k'a fɔ ko n'an bɛ bɛn ni keleya ɲini jiri nafa ka bon a la kosɛbɛ bawo jiri bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigidaw lakana sigida lakanali o bɛ na ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo ɲɛnɛmaya kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na wa a bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a b'o kɛlɛ ka bɔ an da la an ka sigida lakanali minisiri muso n'o bɛ tali kɛ madame Dumbiya Maram Tangara ale yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka nin baara ninnu ko o labato baara mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka sigidaw lakana wa nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ko maa mun ye jiri kelen turu bamananw b'a fɔ cogo min na o maa a ma na diɲɛ na ten tɔ bawo san 100 jiri suma a bɛ se ka maaw nafa walima jiriden bɛ maaw nafa ko jiri turu ye an ka jamana ɲɛmaaw ka hakili ɲumanba ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka sigidaw ko o lakana keba n'an bɔr'o la an bɛ taa febaki kɔnɔna la jagokɛlaw olu ka kɛnɛba mun n'a bɛ sigi san laban na ko foire an ka jamana jagokɛlaw ka soba min bɛ ni o ye chambre de commerce d'industrie hakilina bɛ ta olu fɛ ka fara o jɛɲɔgɔnw kan a yɛrɛ k'a fɔ ɲina foire o labɛn baaraw bɛ ka kɛ foire mun n'a bɛna sigi sen kan décembre kalo la san laban kɔnɔna la yaasa ka se ka labɛn kɛ k'a fɔ diɲɛmaa ye suguba in nafa mun b'a la ani kɛnɛba in jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ani maa mun bɛ bɔ jamana wɛrɛw ni dugu wɛrɛw la ka se ka na fɛnw sɔrɔ olu nafa kama kiba bɛ taa e fan fɛ mun bɔra o kɛnɛ kan an ka o lajɛ. An bɛ foire organisation mɔgɔw fo an bɛ foli daminɛ o de la parce que
u yɛrɛ ko k'a fɔ ko u farala ɲɔgɔn kan pour que diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko le groupe duuru ye ni groupe duuru in sɔnna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn labɛn ko ala yɛrɛ ko n'an ye kulu fɛn fɛn ni an farala ɲɔgɔn kan ala bɛ fara an kan k'an dafa donc an b'a ɲini ala fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ye ala ka kɛ sababu ye ala ka na ni dɛmɛ ye dɛmɛ min n'a hɛrɛ bɛ se diɲɛ bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se malidenw ma ka se mali jagokɛlaw ma. N ye kuma fila mɛn kuma in kɔnɔ o ye nisɔndiya kosɛbɛ président ye thème fɔ a y'a mɛn k'u ye kɛnɛ in sigi fo ka bɛn cadre privilégié de dialogue et d'opportunité pour l'ensemble des acteurs bamanankan na a bɛ mun fɔ k'o ye kɛnɛ ye fo ka bɛn bɛ se ka kɛ kɛnɛ min kan ka bɛn ni faamuyali don acteurs bɛɛ cɛ an bɛ dugawu k'u la président Cheikh Umar ala k'o kɛ ala k'o kɛ ala k'o dugawu jaabi ala ka to bɛɛ kan ka bɛn parce que zana dɔ bɛ yen kuma tɛ se ka janya bi n'o tɛ i b'o fɔ nin kɔnɔ ka bɛ faamuya mais a kɔfɛ an bɛna ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma bɛɛ bɛ se ka kan kelen fɔ ala k'o kɛnɛ nɔgɔya ɲɛ u y'a kɛ ka bɛn wagati ma o ye fin d'année mais assemblée permanente des chambres de métiers bɛ foire daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa décembre kalo tile 7 la dɔgɔkun kelen après olu b'a daminɛ ça veut dire ni mɔgɔ min ye faamuyali kɛ depuis a daminɛ na i bɛ kɔn sisan n'i nana mali la sisan i bɛ kɛ sababu ye ka to foire la fo ka taa san ban mɔgɔ caman b'o de ɲini foire bɛ tugu ɲɔgɔn na i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la a b'a to n'i ma feere kɛ i b'a kɛ yan an bɛ organisateurs fo parce que jagofɛn caman b'an ka artisans bolo mais feere yɔrɔ t'an bolo nin kɛnɛ ninnu de la an bɛ feere kɛ donc ni minnu ye nin mɛn prix minnu fɔra a y'u mɛn nin da ka nɔgɔn ni sanu caman ye dɛ tapis rouge ye u b'a 80 ko sanu ordinaire ye 20 yɔrɔ ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a fɔ ka da kan k'a kun ye ka kɛnɛ di mɔgɔw ma nɔgɔya ye journaliste aw b'a tinto yɔrɔ de kan ko tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna mɔgɔw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn a mɛnna caman ye tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn président man tinti tɔgɔ sɛbɛn in kan pour que kɛnɛ in bɛ se ka fa bi labɛn kun wɛrɛ fosi t'a la an ye jama wele ka na juru la k'a fɔ produit min b'an bolo an bɛ fɛ k'a jira maliyɛn bɛɛ la o tɛ dɔwɛrɛ o ye sanyɛlɛmɛ foire ye o foire in an labɛnnen don a kama pour que commerçants ani artisans jagofɛn minnu b'u bolo ani baarakɛfɛn minnu bolo ka se ka jira bamakɔ population na o lancement de tun b'an bolo bi kɛnɛ in kan pour que k'a jira hadamadenw na an b'a daminɛ le 14 décembre 2025 ka taa kuncɛ le 2 janvier 2026 parc de solution de Bamako la aéroport sira la n'an bɛ wele ko FEBAC ok tɔgɔ sɛbɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ o ye sanu kunna kibaru ye o ye jumɛn ye an y'a tila ka kɛ bɛɛ ni fanga don yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye tapis rouge ye an b'a fɔ o ma ko couleur principale an b'o di 80,000 bon o fana tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen n'o ye sanu ordinaire an b'olu di 20,000 bon restaurant tigiw fana hakili tor'olu la olu fana ka yɔrɔ o ye 20,000 ye bon espace fana ni mɔgɔ minnu mago bɛ i n'a fɔ entreprise espace ye 1 mètre carré an b'o di 9 mètres carrés an b'o di 80,000 o fana bɔlen kɔfɛ soni dɔw fana b'an bolo an b'a ko zone bâti an b'o di 75,000 francs i y'a faamu bon o fana nin fana bɛɛ bɔlen kɔfɛ ɲɛnajɛw de fana i bɛna ye kɛnɛ in ka ɲi artistes b'a daminɛ depuis a bɛ daminɛ dɔn fo ka taa ban défilé de mode nin dɛmɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ Bamakɔ ka se ka nisɔndiya sanyɛlɛmɛfɛnw k'a sɔrɔ nɔgɔya la commerçants fana ka se ka feere kɛ et puis fana entreprise minnu bɛ taa u ka se ka lakodɔn jama k'u lakodɔn o bɛna an bɛ welewele min bila sani presque inscription daminɛna 35% o kɛra la ka ban o mana mɔgɔw ka wuli joona yanni wagati cɛ min b'a fɛ i ka nin ka inscription kɛ yanni yɔrɔ ka ban i ma a ka kan bɛɛ b'a la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na feerekɛfɛn bɛɛ bɛ yen i m'a faamu feerekɛfɛn bɛɛ bɛ hali bagantigiw bɛ hali nafɛntigiw bɛ yen o kɔrɔ fɛn o fɛn hali maribatigɛ feere n'a bɛ yɛlɛma ka kɛ 2 ye place b'i bolo kɛnɛ in kan ye ɲinan ta ye o kuma diyara an ye wele bila jamana caman ma o jamana fɔlɔ ye Chine o kɔfɛ an ye Turki fana wele o kɔfɛ an ye Burkina wele ka Niger wele ka Togo wele ka tila ka Guinée Bissau wele o bɛɛ kɛkun tɛ fosi ye jagofɛn minnu b'u bolo kana jira kɛnɛ kan pour que an ka se ka échange kɛ quoi i y'a faamu an y'olu wele a tɛ kɛ basi ye kɔni k'a na bɛ dɛsɛ ni Ala sɔnna ma. An ka marabolo kɔnɔna kibaruya kɔnɔna la Moptikaw bara a yala k'a fɔ bi don in na ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen don Moptikaw bara kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko sɔngɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka double ka a jɔyɔrɔ 2 ko ni taji tun bɛ ka feere 160 yɔrɔ dɔw la ko a bɛ ka di bi fo 300 ɲɔngo k'o kɛlen don sababu ye ka gɛlɛyaba k'o lase Moptikaw ma wa
kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko Mopti dugu dɔrɔn tɛ ko marabolo kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen taji sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛyalen bɛ an bɛ don min na ko bi. Bafula bɛ kaw baara fɛn mun ye protection civile maaw olu yɛrɛ k'a fɔ ko baara dɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma, baara mun ni a bɛ tali kɛ gɛlɛya mun ni sifinnakaw bɛ a sɔrɔ ka se ka dankari k'a la, a yɛrɛ k'a fɔ kalanbulon in kɔnɔna ka se ka sifinnakaw olu mun ni olu ka dɔgɔ wa ni gɛlɛya bɛ se ka u sɔrɔ kosɛbɛ ko enfant vulnérable ka se ka dɛmɛ don u ma, ko sigida den bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaso o fara bɛɛ kan, bɛɛ bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa sifinnakaw dɛmɛ ka se ka don u ma, ka se ka u ka musakaw ani u bɛ se mako wɛrɛ min ma ka olu ta. Burɛmkaw b'a la k'a fɔ bi ko sumaya bana sifinnakaw kan k'a daminɛ den bangedon fo ka taa se a san 5 ma, ko o sumaya bana hakɛ a bɛ ka jigin bawo ko ka sanga ni septembre kalo tile 17 in ye u ka kɛnɛyaso ni o ye Burɛm CSRF ye, olu yɛrɛ k'a fɔ ko kunungo banabaatɔ walima maa si o ni ma to sumaya bana fɛ, ko de b'a yɛrɛ k'a fɔ sumaya bana a bɛ ka jigi wa hakɛ bɛ ka dɔgɔya, ko y'a ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye wulikajɔ mun kɛ a bɛ ka nɔ bɔ. U ka kɛnɛyaso ɲɛmaa ni o médecin chef Dr Amadu Mayiga ale yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra u ye campagne minnu kɛ ani fo ka taa se ka furakisɛ ani sange mun di maaw ma hakaja musolakaw ma, ko de kɛra sababu ye ka se ka dɔ bɔ sumaya bana o hakɛ la Burɛmkaw bara. Gawakaw fɛ yen nɔ u ka kalanfa minnu bɛ yen ni olu ye mɛdɛrisa kalanfaw ye, kalanbulon kɛra olu kun, kalanbulon mun bɛ tali kɛ kalanfa ninnu u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka se ka kalan kɛcogo ɲuman sɔrɔ. A yɛrɛ k'a fɔ kalanso ɲɛmaaw ni o ye directeurs ye olu de kun taara kalanso in kɔnɔ, kalanbulon in n'a kɛra tile 3 kɔnɔ, ko yaasa ka se ka u ka dɔnta k'a kawura ka se sanfɛ kalansow ma ni o ye franco arabu arabukan nanzarakan kalan, u bɛ se ka o dɔnta sɔrɔ cogo min na a sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen mun bɛ u bila farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lahalaw kɔnɔna la. Yorosokaw baara dɔ bilala sen kan, baara mun n'u bɛ tali kɛ fasodenɲumanya la, bawo sifinnakaw bɔra ka se k'u ka sira mun bɛ bɔ Kisofo ka taa bila Lopege ka o siraw dilan, ko baara in kɛra ka kɛ ni septembre kalo tile 17 ye. Sifinnakaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna fasodenɲumanya baara kɛ u jɔyɔrɔ ye mun ye ka se ka siraw ka faraw kɛ u la ka bɔgɔ k'u la, ko yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na, hakaja maaw bɛ se ka munumunu salo kɛ ka taa dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, hakaja kɛnɛya tigilamaaw bɛɛ ka se ka don ka bɔ kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka lafiya da ka o di sigida walima dugu maaw bɛɛ lajɛlen ma. An ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la, Senegalikaw bara u ka farikolo ɲɛnajɛ kulu ni o bɛ tali kɛ Fédération Sénégalaise de Football ma, ale ɲɛmaa mun bɛ yen bi ni o ye Abdoulaye Fali ye, ni nin waati in de la a sugantira k'a kɛ farikolo ɲɛnajɛ kulu in ɲɛmaa ye. Sugantili kɔfɛ ko kuma caman tun bɛ k'a fɔ a ma, ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ye nafolo dun walima a ye yuruguyurugu wale dɔw kɛ. Nin ɲɛmaa in ko a bɔra k'i dan tigɛ n'a kun ma sɔn ka kuma ka jaabili kɛ maaw ka kɔrɔfɔ la, k'a bɔra sa k'a ka kan ten ale ka jaabili kɛ maa minnu n'u bɛ k'a fɔ ko a ye yuruguyurugu kɛ, k'a bɔra k'u jaabi ni ka yir'u la k'a fɔ ko ale jaba jɛlen don. Cameroun jamana kɔnɔna la, cikɛlaw hakaja kako sɛnɛnaw olu yɛrɛ k'a fɔ ko kakao ko tumu dɔ bɛ ka don a la o mun bɛ k'u kamana gan, bawo ko Cameroun ni wagaduguya fan fɛ kakao sɛnɛnaw ka ca yen kosɛbɛ, u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni kakao bɛ nafa caman lase cikɛlaw ma, n'a b'a kɛ sababu ye u bɛ musaka caman sɔrɔ, k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ ka na kakao la, bawo fɛn ɲɛnɛmaninw bɛ ka na don kakao la k'a tiɲɛ. O de la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa fɛlɛn dabali ka bila sen kan ka se ka o tumu na ɲɔngo ninnu k'u kɛlɛ, kakao ka se ka nafa di kakao sɛnɛlaw ma. Gabon jamana kɔnɔna la, jamanakuntigisigi campagne o baaraw o nun donna yɛrɛmankutu baara mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko a daminɛna ka sanga ni septembre kalo tile 17 in ye. Kalata mun n'a bɛ tali kɛ wasaden sigi kalataw n'o dabololalen don ka bila septembre kalo tile 27, a yɛrɛ la k'a fɔ ko cɛbɔ mɔgɔ 800 hakɛ olu de bɛna u kan bɔ fo ka taa se u ka wasabulon kɔnɔna la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛna u kan bɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka labɛnw boloda yaasa ka se k'u ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ
bara mun bɛ u bolo ani u labɛn bɛ ka mun kɛ k'o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye h'a ka diya u ka sigidadenw ye yaasa danaya ka se ka da u kan ka kala ta u ye. Bi alamisa kɛra alamisa fiman ye Faransikaw bara baw wulikajɔkɛla minnu ni olu yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayaso min bɛ yen bi ko olu bɛ o jamana ɲɛmaayaso ka baaraw ka u ka dusumankasa yira u la bawo ko ɲɛmaayaso kura minnu nana olu b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaayaso in i nana nka i bisimila gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛya minnu n'o bɛ jamana kɔnɔdenw kan o de la k'u ye yɔrɔba caman ka a datugu kalansow siraw ani fo ka taa se jamana yɔrɔw o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya tun bɛ a kan. Jamana lapasali jɛkulu maa 8 jɛkuluba 8 minnu bɛ Faransikaw bara olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin nisɔngoya jirali nin kɛ jɛkuluba minnu ko n'a yɛrɛ la k'a fɔ kabi san 2023 ni jɛkulu ninnu tun ma ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen kan. Jɛkuluba ninnu k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko gɛlɛya mun bɛ Faransikadenw kan ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ bi ko ɲɛmaaw fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka gɛlɛyaw ban. Taama yirala ninnu nisɔngoya yirala ninnu caman tun bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ a laɲini de ko yɛlɛma ka don fanga maracogo la ko ka sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fɛnɛ wulikajɔba dɔ kun kɛra ni o kɛra sɛptamuru kalo tile 10 ye ko ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ ko bloquons tous nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko o de b'a to k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔsiraw ani yɔrɔ caman Faransikaw ka lahalaw a ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ. Halisa an bɛ to Faransikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ Faransi polisila tigɛmaw ko u ye maa dɔ ni damakasɛmɛ kun donna a nɔfɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko polisilaka in a ye damatɛmɛ wale ta k'a ɲɛsin musolaka dɔ ma musolaka mun ni angilɛ ka don angilɛ muso mun kun talen don tourisme na Faransikaw bara ko polisilaka in ye damatɛmɛ ta k'a ɲɛsin musolaka in ma jalako sira fɛ o de la ko nin waati in na polisilaka in u ye a lasago yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in kan k'a koɲɛw ka a bugunatigɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye susuli ta k'a da Venezuela jamana trafikanw ni maa minnu bɛ dɔrɔgu donni kɛ ko narcoterroriste ni u bɛ duguma siraw kɔnɔ ni u bɛ dɔrɔgu feere. Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye susuli dɔ kɛ u ka bateau na ji sanfɛ bawo ko olu kun danganalen don k'a fɔ Venezuela maa minnu bɛ yen ni u bɛ dɔrɔgu affaire ni a ɲɔgɔnw ni waleya caman kɛ Ameriki jamana ka fɔ la ko olu de caman kun bɛ bateau in kɔnɔ ko Ameriki ye o de viser ni ka bateau in susu ka sɔrɔ nin waati in na fɛn mun ye Venezuela jamana ye ale kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kuma yɛrɛ tɛ olu ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ u labɛnnen yɛrɛ tɛ bɛn ka se ka kɛ Venezuela ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ nin waati in na gɛlɛyaba de bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Donald Trump ale kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Venezuela jamana ɲɛmaa ko ka a laɲini k'a yɛrɛ kunkolo ka jamana ɲɛmaa ye kunkolo bila ni maa maa fɛn nana n'a ye ka dollar wari miliyɔn caman k'o bila o kunkɔrɔ o de b'a yɛrɛ k'a fɔ Ameriki jamana ni Venezuela ka jɛɲɔgɔnya halisa a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla mun bɛ yen nɔ ni o ye Thomas Partey ale kun bɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ Angleterre jamana kɔnɔna la ni jalaki kun binnen a kan k'a fɔ ko a ye damatɛmɛ wale ta jalako sira fɛ k'a da musolaka dɔ kan nka ka kɛ ni a jɔlen kiiri ɲɛkɔrɔ ko kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko nin senandolancila in ni o ye Thomas Partey ko a jabajɛlen don nin ko in na ko a kana bila k'a d'a ma bawo ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nɔ ma ye a la. Farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ni o bɛ tali kɛ kan na o baara minnu n'a kan ka kɛ san 2026 marako jamana kɔnɔna la janvier kalo tile 18 a la k'a fɔ ko 2026 kani nafa bɛ ka bonya la ka taa fɛ bawo kani ni bɛɛ lajɛlen jijan bɛ yaasa an ka se ka kani ta ko kafu o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ musaka farala fɛn mun ye kani tabaga kan maa mun ni ale bɛna jɔnjɔnba sankɔrɔ ta ko musaka caman de farala a kan nin waati in na maa mun ni ale bɛ sebaaya sɔrɔ ko nafolo min bɛ di a ma o de ye dollar wari miliyɔn 7 ye ani fo ka taa se maa mun ni o bɛ jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ dollar wari miliyɔn 4 bɛ di o ma wa k'o ta bannen dɛ hali maa minnu bɛ taa demi-finali kɛnɛ kan o maa 2 bɛɛ lajɛlen dollar wari miliyɔn 2 bɛ di olu bɛɛ lajɛlen ma ko b'a yɛrɛ k'a fɔ
kani nafa a bɛ ka bonya kani musaka maa mun b'a ta o bɛ ka bonya ka taa fɛ an ka jamana an bɛna ye nin dɔ kɔnɔ wa an bɛna jɔyɔrɔ sabanan ni n'a fɔ an tun bɛ ka o de an bɛ to k'o de sɔrɔ san tɛmɛnenw cogo min wa an bɛna kɛ jɔyɔrɔ gale ka ni nafolo in ta wa don nataw la an ka cɛbalenw ni o ye sanadɔlancilaw ye olu ka kɔɲɔ de bɛna o yira an na ninnu de bɛ dan siri fɛnɛ an ka wulada n'a kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔlen nɔ an na an b'aw fo ka koɲuman k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani na kibaruw bɛ to sen na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɛ ko k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Kiba Jalo fɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do